Ko awa ciden a ka lamɔden jeyidi a tun y'a k'a yɛrɛ den ye mais aya nana k'o toucher k'o bɔ yen. A ka muso tun bɛ jeyinabu, a y'a bila ciden y'a furu. Ko jeyidi banna de ba ou bien mun don? Ayi, ala yɛrɛ de ka ɲamari ko jeyidi n'a ma bɛn de, jeyidi ni muso in ma bɛn de. Jeyidi taara a ko fɔ ciden ɲɛ yɛrɛ, ciden ko ayi. Jeyidi taara ciden hakilina ɲini yɛrɛ: ne ni n ka muso bɛ nin lahala la, n b'a fɛ ka bila. Ɛ, ala yɛrɛ ko mun cogo di kuranɛ? Amsik alayka zawjaka. A ko i ka muso minɛ, kan'i ka muso bila. Ciden y'a yamaruya yɛrɛ de a kana a ka muso bila, to n'i ka muso ye a minɛ, kana bila. Mais jeyidi yɛrɛ de ma a n'a ma bɛn. A y'a sɔrɔ ciden ye, ala ye wahawu ci ciden ma fana ko jeyidi ni muso in tɛna bɛn, jeyidi bɛna muso in bila, mais n'a y'a bila, e b'a furu. O y'a sɔrɔ ciden ladɔnna ni nin ye, ala ye wahawu ci a ma ka ciden ladɔnni ni nin ye, mais ciden t'a fɛ ka nin fɔ mɔgɔ ye. O de y'a to ala ko tukhfi ma fi nafsika allahu ha wa tukhfi fi nafsika ma allahu mubdi. I b'a kɛ ka fɛn dɔ dogo i dusukun kɔnɔ, ala bɛna min bɔ. A y'a sɔrɔ a bɛ ci, ala ye wahawu ci ciden ma ko ciden laban bɛna furu, mais ciden t'a fɛ k'o fɔ parce que ciden tun bɛ siran ni ale ye da bɔ o kɔrɔ ko jeyidi bɛna muso in bila, ale bɛna furu, b'a fɔ y'a ye a yɛrɛ woloden o ye muso bila, a y'a furu. Ciden tun bɛ siran nin ɲɛ, mais ala ko i b'a kɛ ka fɛn dɔ dogo i dusukun kɔnɔ, ni ala bɛna bɔ. An ba Ayisetu ko ni ciden tun bɛ yɔrɔ dogo kuranna kɔnɔ, ko a tun bɛ nin yɔrɔ dogo. Ko mais ciden ma foyi dogo kuranna kɔnɔ, a y'a bɛɛ lase de. Donc o kɔfɛ aya kɔnɔ, ala ko tuma min jeyidi ma ko bɔra muso na, a y'a bila, a y'i da banna zawwajnakaha. A ko ciden, n y'a lafuru ma. Ciden ma, ala de y'a jɛnɛbu lafuru ciden ma, ala yɛrɛ de y'a lafuru a ma. Mɔgɔ ka kuma yɔrɔ t'o la koyi. Ala yɛrɛ de ye jɛnɛbu lafuru ciden ma, jeyidu y'a bila de, ani jeyidi ma bɛn de, jeyidi y'a bila ka i da bannen, ala ko ciden k'a furu. A ko n y'i lafuru a ma. Jɛnɛbu, ala yɛrɛ de kɛra a ka wali ye. A ko n y'i lafuru a ma, n ye jɛnɛbu lafuru ma. Ciden y'a furu nin de kama, et puis ani fana ka kiiri dɔ bɔ yen, parce que a tun bɛ fɔ ko jeyidi ye ciden den de. Bon, ala ko a ka jɛnɛbu furu pour ka laada jugu dɔ bɔ yen. A caman tun bɛ sɛbɛw bolo wagati, u ye mɔgɔw dɔ k'u denw ye pour n'u o mɔgɔ sugu min ni sariya nana toucher ko aw denw tɛ, a y'u wele u faw ma. Donc n'u ye muso minnu bila, u bɛ se k'u furu cogo min pour degun ka bɔ tɔw kan. Ala y'a da daga ciden yɛrɛ, ale yɛrɛ ka a ta furu fɔlɔ pour degun ka bɔ muminiw tɔw kan. N'a ɲɔgɔnna bɛ min bolo, i b'a furu, degun tɛ ka tuguni. Ani k'a yira n ye den min yɛrɛ ye den min k'i woloden ye k'a sɔrɔ i woloden tɛ, o muso ma haramuya i bolo. Min ka muso haramuya i bolo, o y'i woloden de. Donc ala bɛ ninnu ɲɔgɔnna kɛ ni kiiriw ni sariyaw de ani laɲini ni hikimaw dɔ de.